foli tan ni biga ta kile bela jeni ka biya na fo osigara la kada jira la ka fa be ka mali kuna foni ko ina ta tv de la jeni wakati na ame jamu ka mi kene kono ode da ko ba kene anya fo nyana ko mo ma be no ni sona doke ma ibul do ngoni ta no mi nege yi da ko ba do ko mo la bi ani da ko ba do nya ko fe na yana nga so da ba wa yana ma ne pura mo se re nya da ko ba flate ada ngana ga le no mare ya sore ana la chene denga bi se ka to ni molo ko ni ngata dum ni ma soju la kana to ko lu fosa ne fo ko mo ko kan da yani mo ko shinya tana ima dum ni jaw ma sura fana do sura madra ga dum maklela sura fana mo ko bi jira sura fana baraga hal so men mana biya di ma tubani da ya kaisa kan mo bi amye ma mi wele kana bela jele mbado atununa doni na matunu ko sabe parce que le bada be kan na ni force mi sisano ala dro de bado no won be se ga mi fala dro yini we hakili jiya aka jakarta ni na ka bo ya hakili jiya aka jakarta na ndesani jena ba jakti chama ba fama ko jini jena ba ça va sumo bo bi ba shi foite yira duna ba shi na alhamdulillah ko foite la ala barka kene hapo ni bi tumana c'est l'essentiel je crois ala ko kenya tara amin bele bai jena ba nyi wele kana jam ka kero kono ya nyogon baro yala sa jena ba ko rebe ci kumina ana se ka anyero yani yanga do baro era kono me fe ka do jena ba re join jena ba bora me ya bora chom alhamdulillah sani ngakuma me ala fo ka kila barka da kan ba de ba flofo ka télévision suini a barake mo na filali ke jama be fo jarade ani kuna fo ni mo be fenfe be barake ano fenfe be ki sigi ka ana me fenfe be ni apa cheni na je kala me ma fo be be jenaba ere fladini do re ka bobu ni ndesani awa sangare ni madu jakteni na maboro jakeni tabarikala utiarani janaba mariya munyena na doni mefe nika mo hakili la nati ko janaba yera resigi yeflani amata yoroshi abe malla ubi doni minye koni ke ka mo hakili aya ja fo mana wale ndia jarabi mana fo ni fama ja fo mana wale ndia jarabi mana fo ni fama afomana wa muso de tori muso e fo bi turu ba wude fo mana wale ne jarabi mana fo ni fama fo mana wa muso de sagene muso e fo bi mugumelegede fo mana wale ne kanu mo mana fo ni fama afomana wa muso de tubani muso e fo bi turu de fo mana wale jarabi mana fo ni fama muram se maro he ne to mo min dongi no oh dongle kunkade ankadne ebe dongle lame ne ka do me ka kadi ka lame ka hogo ka lame ka lame ne bi wuli nay ne bi dana ne bi wuli nay me ne to do mo kidi me ne kuma da oh mfu ikamba barkada ati de flene ma de mo fati janaba ni ndiaranye jamukan kono ika dongle dobelo le fe ika seyaka parce que we dongle da doni me kama adoni bitekeleni ati la moti ni tuni no ifantani fasai io fantagi soronto jeneba ya o jena deji ki manangari faila derimani fantani ture ki soronto jeneba ya o jena deji ki manangari faila nabuni de fantagi soronto jeneba ya o jena deji ki manangari faila mature fantani ki soronto jenabai ko jenati ejiki nanankari faila miriyan mate momina kanoki ato
tolonoye miriya jumani fanta wale mojena ngani nyumate momina kanokia foliro ngani jumani fanta wale mojena hakili nyumate momina kanokia tolonoye hakili jumani fanta wale mojena delimani iyo fanta ndidure jena tie jigi nanangari faila delimani iyo gimba ka fanta Zara ko sobe ni ma fli jena baye album kelembo album ko na do do donc album yera ko na do do bala album ko na dongi woro bala donc ni mi kera clip ye jumbo donc ni mi kera clip ye fo mana wakeleli ko fe jena baye album wala bo oy ni album wala bo titi o kɛra takanba de a clip kɛra mais malheureusement ani ko bɛnna donc ni ma se lancement ma se ka kala promo ma kala promotion ma kala quoi musolukani mali musolukani angolu ko nyumando musolukani mali musolukani fangolu ko nyumando niwa musolukani anga musolu wele farafina musolu kodo niwa musolukani anga musolu ko nyumando mali musolukani sa bamba nyare musolu kodo siga so musolukani sa gawo musolu kodo arajo kuna koli musolukani musolukani mali musolukani angolu konyumando ndesane odiara ko so odiara jana ba wulila ka soro du kono dogre dala tube wa jana ba ka dogre da ko nana chukuti Jeneba wulila du kono ka soro dogre dala ti mais folikela bora jeneba bora folikela de la gamma korobaya ka folikela into folila le fa ku folikela et orchestre la boni super monobani et namakoro jakte pe a son âme ale ku tumbisi batteriste kundu fene il était le batteur de super monobani ani chetidian nunu fen ou bébé que je voilà ni masamu le dialo nunu mais il était fonctionnaire à ma musique voilà ma base musique voilà sinon donc dans la moko jeneba no loka tu kono ya famu mais jeneba elle kera do la la chuo OK ala na chuo jeneba kera do mi dalai parce que donc lida kun kadi jeneba ere 1 de 2 donc lidala do kumbe o kun kadi ni kosobe no e tantina wa dumia ale kadi ni ere di aka avoir kun kadi aka don lu kadi ni ani pe asonam kumba siribe ani fantani touré mako samba kun kadi ni kosobe ni kubul la me kosobe kadi d'accord jenaba nawa to kadi kosobe aka don le jube de biyo ni yɛrɛ ka ɲɔgɔn la i dusu kɔnɔ kosɛbɛ ni jɛnɛba yɛrɛ kulo bɛ fɔ a kun tɛ lafiya a ye bɔ sira la i mɔlu tun bɛ don kan a ye bɔ sira la ni n ka bila mɔgɔ min na n bangebaa fila min na o ka yafa n ma a ye bɔ sira la ni n ka bila mɔgɔ min na folikɛ ɲɔgɔn min na o ka yafa a ye bɔ sira la jɔnni kunnandi lolo ye sana i balimalu jɛnɛ don ka yala a kun bɛ nin da an ka jimi fɔla cɛkɔrɔba dɔ la ko jume
a tɛ yen bi a sɔnna o banna tantina wa bɛ fɔli kun daminɛ ni nin dɔnkili de ye o de kun ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ n b'a da Jumi fɔ Jumi la Bugunikaw b'a fɔ a ma ko Jumi fɔ Jumi. Tabarikala Jɛnɛba i ka baara kɔnɔna na i voyagera ka taa kɔkan ninnu na dɔɔni dɔɔni ne tagama dɔɔni kɛ Jɛnɛba baara in kɔnɔna ma nɔgɔn daminɛ ni bi cɛ e yɛrɛ k'a dɔn i yɛrɛ ye ko i kɛra dɔnkilidala i bɛ se ka jɔ jama ɲɛma ka na se bi ma a bɛ waati joli kɔ ne yɛrɛ bolo hali sisan ne ma kɛ dɔnkilidala ye Fanta ne kɔni bɛ ka n dege de toujours mais ja ka fana fitini tout petit peu ka se ka jɔ micro ɲɛfɛ ka dɔnkili da a bɛ san 10 ni kɔ dɔɔni bɔ dɛ o bɛɛ belebeleba ye o ça ce n'est rien o tɛ fosi ye o bɛɛ belebeleba yɔrɔ ko hali bi dɔw ta ka ca san 10 kɔ hali bi olu tɛ se k'a kɛ ne kɔni tɛ se fɛn na fɔlɔ n'o ye Dakar ye Ala k'a nɔgɔya Ala ka sini kɛnɛya yarabi o de bɛ mɔnɛ bɔ Jɛnɛba dɔnkilidala daminɛ bi cɛ gɛlɛya ko bɛ cogo di gɛlɛya sɔrɔ ma gɛlɛya sɔrɔ baara kɔni ni nɔgɔya baara fɛn fɛn n'i y'a daminɛ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la bon a gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye an b'o waati de la hali sisan yɛrɛ an bɛ dɔnkilida gɛlɛya kɔnɔna na bon ne ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ mais je crois que ça va et ça va aller Inch'Allah ça va aller avec le temps ça ira et o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye Fanta je crois que gɛlɛya in tɛmɛna a bɛ tɛmɛ amina yarabi amin buramuso Jɛnɛba Jakite Jɛnɛba Fane jɔn ta ye jɔn ye a bɛna kɛ tɔgɔman ko de ye wa je sais pas donc Jɛnɛba Jakite a bɛ mɛn jumɛn de fɛ a bɛ dumuni kɛ bolo wa ne Jakite bɛ dumuni kɛ bolo de fɛ wa bon Jakite bɛ numan bolo fɛ Fane bɛ kini bolo fɛ donc jɔn bɛna se jɔn na numumuso ni filamuso Ala ye jɛn da numu de ye filaw da wa fa da bɛ pressé hali n'i ye numu ye i b'a dɔn k'a fɔ ko numu de bɛ fila da parce que numu ye fɛn min fɛn girinma de don fila ye fɛn min ye kala fɔgɔfɔgɔ ni numu ma fila dilan a bɛ cogo di n'i y'a don tasuma na dɔrɔn a bɛ mɛnɛ numu ni filɛ nin ye i bɛ se k'a seri o daga kɔrɔ ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye a tɛ ko dɛ a banna dɛ Fanta a banna da dɔn kan arbitre kɔni sigilen don ne bɛna aw lamɛn sa komi ale y'a fɔ cogo min na kabi bi dugujɛ ne yɛrɛ ka bi dugujɛ Ala ka bi tile ɲini ne tɛ aw ni Ala cɛ depuis dugu jɛra aw delila ka ni ɲɔgɔn énergie sɔrɔ a ka émission kɔnɔna na a kɛra i ni Ala cɛ i delila ka ni ɲɔgɔn émission duman kɛ nisɔndiya bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔna na ne yɛrɛ nana sɔrɔ énergie sugu bɛɛ la c'est pas petit hein parce que i ni mɔgɔ minnu bɛnna mɔgɔ barikalenw de don barikamaw de don voilà n'i ko tɛ filamuso an ka ko t'i bolo fana sinon hali n'i ye ɲininkali kɛ en général n'i ye ɲininkali kɛ mɔgɔ fila la ko jɔn de ye kɔrɔ min pere bɛ kuma kan pele i t'a sɔrɔ de ye dɔgɔnin ye bon an ta in bɛ ten de donc i da sira da la kuma banna yen nɔ de Jɛnɛba i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a diyara Ala ye i ni buramuso yɛrɛ bɔra ka kuma caman fɔ Jɛnɛba ne yɛrɛ bɛna ɲininka komi i bɔra ka gɛlɛya i ma se ka a yɛrɛ piripiri gɛlɛya bɛɛ fɔ an ye mais Jɛnɛba gɛlɛya bɛ fan bɛɛ o baara in kɔnɔ baara bɛ na gɛlɛya baara bɛɛ la n'i ye gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ min i bɛ t'a sɔrɔ hali n'a kɛra nɔgɔya fitinin ye i y'o sɔrɔ Jɛnɛba ye nɔgɔya sɔrɔ ne ye nɔgɔya sɔrɔ i bɛ se k'o alhamdulilayi n ye nɔgɔya sɔrɔ nɔgɔya in tɛ dɔwɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ Ala fo halisa ka Ala ka kira barika da ka n bangebaga filaw fo halisa nɔgɔya in ye dɛmɛbaga ko ye misiri yɛrɛ ye fɛn min ye fɔlɔ o ye dɛmɛbaga ko ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni dɛmɛbaga ma sɔrɔ i la diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ni f'i ka jukɔrɔma don de n'i y'o mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn i tɛ se k'a fɔ k'i ye gɛlɛya sɔrɔ moi j'ai eu ça depuis ne ma kasɛti bɔ
o ye cɛ belebeleba dɔ sababu ye n'i ko belebeleba bonya tɛ farikolo tɛ c'est le cœur kɛwale voilà Adama Traoré artiste Adama FC Fanta Kulibali cɛ ale ye ne dɛmɛ kosɛbɛ depuis ma dɔnkilida kɛ n sɛbɛ ka dɔnkilida minɛ barika yɛrɛ la a kɛra ale de sinon ne tun tɛ dɔnkilida yɛrɛ kɛ n sɛbɛ an bɛ yala ka ne dɛmɛ ka n bila n bɛ dɔnkili da a bɛ musicien bɛ sara prix min na Adama bɛ ne wele a bɛ mɔgɔ bila ka yala a bɛ ne wele n yɛrɛ bɛ sara de pour que n ka dɔnkili da donc ne tɛ se k'a fɔ ko n ye gɛlɛyaba sɔrɔ par rapport à ça Adama ye ne dɛmɛ n ye nɔgɔya sɔrɔ n ye jatigiw sɔrɔ grâce à la musique n ye constitution kɛ n ye tiɲɛna n dɛmɛna n ye nɔgɔya sɔrɔ o ye dɔ ye n dɔnna fɛnɛ n dɔnna fitini o bɛɛ ye dɔ ye n'i bɔra n'i dɔɔni fitini dɔnna fitini je crois que c'est l'essentiel voilà ok Jɛnɛba komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ artiste minnu ka di ye olu tɔgɔ fɔ an ɲɛna mais est ce que Jɛnɛba n'u delila ka ɲɔgɔn ye ka baro kɛ wele a dommage ma deli ka kunba Sidibe ɲɛkisɛni 2 la dans ma vie voilà ne ma deli k'ale ye mais quand même a kɔni ka di ne hali sisan a ko ka di ne Tante Nawa ye ne ba de Tante Nawa kɔni n'o ye ɲɔgɔn ye a ka ca o ye n ba de o ye ne yɛrɛ o ka sira ne yɛrɛ parce que Tante Nawa nalen ne dala kuma tɛ a ka dɔnkilida ko fɔlɔ orchestre la je crois que ni ma fili o kɛra ne fa bɛɛ tun bɛ orchestre kelen de la Super Mulobani na donc Tante Nawa den de ye ani ma Fantani fɛnɛ bon Fantani fɛnɛ o ye ne tante de Fantani ye ne tɛnɛmuso de Fantani kɛra ne karamɔgɔ ye ne yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔ n ka dɔnkili minɛ ka micro minɛ ka jɔ kɛnɛ kan ou bien k'an jɔ micro kɔfɛ ka dɔnkili da mɔgɔ kɔfɛ o kɛra Fantani ye je crois que ne karamɔgɔ ye dɔnkilidala bɛɛ ye dɛ dɔnkilidala bɛɛ ye ne karamɔgɔ ye hali ne ka kɔrɔ ni min ye ne karamɔgɔ parce que musique tɛ dɔn ka ban ne karamɔgɔw bɛɛ mais Fantani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale de tun ye ne karamɔgɔ ye Jɛnɛba n tɔgɔ ma e ma ka foyi fɔ ne yɛrɛ ma nka jamu ko in de y'a tiɲɛ o non o de y'a ɲɛ yɔrɔ ye sa jamu in de y'a ɲɛ yɔrɔ ye nka bɔ a ka jamu in dɔrɔn de y'a ɲɛ e ko ten awɔ ne na n ta kɛ filɛ awɔ e k'an filɛ dɔrɔn parce que mɔgɔ ni i bɛ dɔ dilan a bɛ tila ka bilen e ma ye virusiw bɛ virusiw dilan a bɛ tila ka kɛ balaw ye tubabu yɛrɛ voilà tubabu yɛrɛ b'o kɛ o de y'a sɔrɔ ye an tɛ y'o de fila ninnu an tɛ y'o de ala a ye dilan a taara k'an bolo d'a ma olu ni bɔgɔdenw kuma tɛ an sera yen an tɛ yen dɛ ayiwa mɔgɔw an tulo b'a la Jɛnɛba ayiwa buramuso kumani kɛ ko Jɛnɛba a kɛlɛ koyi kɛlɛ dɔrɔn k'a ka tile fɔlɔ in na awɔ n to min tun b'a la o tun t'a ta ye o y'o fɔ awɔ buramuso ni y'o fɔ cogo di ko Jɛnɛba bɛ kɛlɛ ko Jagafo Mana Wale clipu i bɛ jɔ Jakarta ni min kɛrɛfɛ f'i b'a boli ta wa a yɛrɛ sigi cogo ni mun bɛnnen don Jakarta ye kan jaw t'a ta ye ko n'a y'a bilasira o ko la sa dɛ o ko bɛ cogo di u y'o fɔ dɛ k'a fɔ u y'o fɔ dɛ an bilala de k'an k'i ɲininka a la ok bon kulo dayɛlɛ kosɛbɛ o clipu bɛ kɛ tuma min na a y'a sɔrɔ Jɛnɛba yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko fɛnw bɛ sin ka clipu yɛrɛ kɛ n'i y'a jateminɛ clipu in na ne tun tɛ se hali moto in boli cogo la moto in sanna ka kalo 3 de kɛ sanni ne ka clipu kɛ mototigi in bɛ fo Chicago ne taara Chicago de mobili de dira ne ma mobili de nana ne tɔgɔ la Chicago ne taalen Chicago bɛ yɔrɔ jumɛn de fɛ États-Unis a bɛ ne ɲɛna min bɛ se kɔrɔlen a fa nana jaa fo États-Unis don yɔrɔ a ka jan koyi Amérique de ne ye nin tigi dɔ ye nɔ awɔ an nana ni mobili de ye awɔ ko n bɛ mun fɛ n bɛ Jakarta de fɛ a ɲɛna ne ma muso ɲɛna ne ma kojugu
nene saturo amuso nyana ne ma yere nyana ne ma fefe kumbuka immeuble la bede nyana ne ma ni usoro nyanya de sababu yala nyanya kapara muto sana ka dine mari mo jagata kini ka ere budi ateme mobilika desani ne mammo ne ma jagata so ne ere ni ke kuma na shite ni tu ka dogonti adoko lube be singa ka klipu ke aywa aywa ya dron ni klipu ke na parce que moto ka dine ere ni klipu ke na ko ne taro ka fuko fe na be singa de ka klipu be film fe be singa kuma ya soro yo kuna foni soro la sino akoko Jakarta ya karavia yin hakili jigi musoro badola ko adema ko na mana ke kala diala kaga to ka Jakarta sale to be anyini uka hiji ale ko ni de mana ke kala la diala ko ka Jakarta sale ko to ka nun tana le dro ko kana abana ni le ga Jakarta di kana yela baru ko fede ni na ni baru yi anu tani ko ti jade ne te yelo ga moto gamle okay janaba kuma flana abana wale aw ma fo de aw blalala de kanyi awo ay ni nga mba fo wi janaba ko ka kela ko fumi kele de ke ko ni ya danne men ni mana nit na so ko kuma yin parce que ni la nyebi jena wala ko ni wala jena bati kele kele dunya fa ko kela kala jena be do fanya na moko te ke ko fe no te fi ma jena tikelo ni bon do ko fo ibe kele ke atike perefu do dia we perefu da ma ne de la ka ne ni jena ba de la ka ni de la ka jena ba ni do fara ka bonyo no be ne de la ka intervention ke jena ba ni do chewa ay sisa ni kuma fo chuo mina ko ida warku wali jumela ngala sisa ngai lamede ne klo baula e ka ta ga concert kero la sisa na uso jira ka wole sulu la sisa na ya wole kana anana kana nyina jeke aklala wara klara la kani folikela ko jira ka warte di folikela ma aw ma fowa jena ba aywa ko mi chego ko ne ka warte di folgala ma ko ni kanga satadiri ni kanga wakile ni folikela me makibe ke makora de duma ne ka warte tila folgala were ne ka warte tila folgala ko e fanta bo kalama andi ta kalama iche ba kalama abse ka telefone ayo kala ni furulente iche be telefone maru jeme kulo bana ne blala de ko ne ki nyininga kana ne ga chebo kuma ko ya no chete na bolo kana na ga saga ya ba bolo ne ka wari ne jena ba yere bolo ta kila mbe ni nani kurana me bolo da ka fo ko me ka afo me télévision la ou bien me ka kuma antenne ka non c'est pas ça ne ka clip follow kon tourner ba ou bien ne ko ne ka chef d'orchestre a balo ne ka fol kala be balo ne a pa maraka ala ka hinala fol kala be balo ne na sur téléphone ci ko me se ka ko me téléphone ci kana parce que ne ma fol kala fale depuis ne cachette ko depuis ne ma cassette bonne ni ma du jemi difli be je no fa kabini ma cassette bonne ni difli be je phobie ne na bi jenaba donc ça fait foli kelo attends il doit jenaba ka ta mo mi manga ba ko adama den fene to ko de bi ko bi yore ma no gon ni ma no gane ne ka foli ke wari na ne te nga foli ke wari ne ka foli ke wari foli ke lo di ba ta ambati ulu di ba fo ni bedini ma wa bi kla besile bravo avec la bête ne ka français ka follow mo madala adama drame jurane fait avec je badima national là et principe je salifou fait sibili ko ne be je awuro ki a traoré fait kele no yo obe boni fo aso ni mahal cassette bo ne ka bo follow madame olu de attends mais il y aura clarifier mais il y aura justifier bien
Ai wari tagana olu de wari kila ba aya classe koroma abe aya sara de ba fo sogo be sara la tugo du bo kono voilà ali ni dorome kele yana na binta ka ba fali be no be kera kif be ta kera kele de ni be voyager ni be foli kele no fe mbi ni ngai kanga sara joli on signe un contrat de bisi voilà parce que n'était bonne artiste ta kalama artiste ka kalate dima ni masi ni foli kala ya me use ka nwele ube use ka segi ka ademati ni galo emi wa fo ne ka foli kala no akulo ben kana ni mo gom jan de la ka baraka use ka segi ko fo mi ko ni kele ka oroi ni ne yi taki ka baraka ne ka bala iko ki ba negligent be kele parce que ibe bala ni ko ki be ne ka baran sabote inne be kele o e kele ni ne wele ka tika foli la des fois ma bonne mogo de be jeune ko ne be kele so nga foli kele o no ne wele ni ko ki bi banga wadi je kera comme ay nyere be ay parce que foli e nyedi mi furadi kola di mi na jara foli kele o be donc dala ba do foli jara mi ya wele o ba do foli jara concert jara ni ko ki bi jane ka warka inne be kele o parce que mogo de be ne ko foli kele ko ne be ne ni mo fem ni mo be ne ni foli kele ko ne foli kele ta ko ne mi sara ko ne dale ne sumunga ka cha ne ka foli be concert ne ka fini ba ne ko ya ne go de la ka ne jole basi ko rom tena ate ko amandi baby era bunya ote mais ben ka chance de do voilà ka takabolo de do voilà so mo do be sumuma ne ma ko nga sumu damne o kera bara na takabolo de parce que avant ne me boko sobe j'avais un contrat permanent contrat de kumene bolo ne cheka bani de ato o contrat yere ayobo ya bara don ne te contrat de kumene bolo sanka lo tan fla ne kumbe bo o la je n'avais pas le temps ka voilà mariage ni fait nous ke quoi ntu tatu wa yere don ne kunte o fait nous don surtout ka fo ko ni mo go bla non d'accord jamais jana ba tigi ka sababu ko ngana galo na mo la kama inde fla bala fla bala nyaro ko ni soro la ni ko ina jana ba ika kuma kona na ya ira ana ka fo ko voyagera ka soro ima album bo sababu de boke ala ka sababu ni mato ni bena jere ko fe ikana jere ba kono bosa ay ne kono mambo hakina jumembe ela sinima siningene ni ala yiso kibino ke ni sininye sigi ikare vie jume sininye sigi comme quoi sininye sigi ou bien ibisega demelo ke façon ibisega consulta ele ou bien mais yoro do dele revu me mana kila kwa nala eseke ne be ni fenke mbe yente no to be bon lo fo ka parce que ne ka revu e al 600 ne bo o sira de takama de ka depuis bora vivage là je crois qu'il y a un bora télé ni femme bella pour ne be fait ka école sous de daele pour les orphelins o ne ka revu ni a démarche que ni émission que la télé ou ni fait na radio là de la ka concert ou be boloda akama ou ne ka revu al ni te aka continuer on fait là ni jeune veuve ou ka se pour balo la minute bara la ube na barake akona na o ile ka fe amina alaka akonya no ya amina tabarikala jene wana mbora yeno bara ngira konna na ni instrument do kala be instrument o makala do dandro ne kera tiene ku bombe ka instrument do kala mase a photo ko da kosbe folon masala nyam me ka boni kan me fika boni ni kana doni kana album kurala ou bien alko kera flana de sabana be no masa babo sabana ma sabo boni sini kini ndoroni ke osingoni o beka bosi sa tumani wikiro le labo sino mas album sa ko singoni fela da ni kada la ni jere ma fela jarabi ta ni na fo singoni fela jarabi do ni sabu jugule
Jarabi ka jarabi bene korosa. Studio in on ya. Ya mano ko. Kuma ne yan soro no. Le ga do ni bo ngala. Dongli na de. Aywa. Ni borana ta. Agli borago tanto. Sino Janaba. Ibe mun fɔ dɔnkili ko tagabolo la ni ye kunun dɔnkilida tagabolo lajɛ ani bi dɔnkilida tagabolo hakilina jumɛn bɛ e la a ko la. Différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? La musique, ça avance, la musique peut avancer, kosɛbɛ yɛrɛ. Fɔlɔ la, n'i ma cassette bɔ i tɛ dɔn. An bɛ yɔrɔ min na komi bi, minnu yɛrɛ ma cassette bɔ, olu ka farin ni cassette bɔlenw ye. U bɛɛ bɛ se dɔnkilida la. I bɛ denmisɛnnin dɔw ye, i bɛ étonné, tellement u bɛ se dɔnkilida la. Ma faamu. Bon, ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, bɛɛ bɛ se ka da i ta danyɔrɔ de la. Sinon, ça avance, Mali musique ça avance. Ok, hakilina jumɛn b'i bolo ka di denmisɛnninw ma? Parce que u b'a la ko denmisɛnninw bɛ ka dɔnkili kɛ fɛn dɔ ye, ka dɔnkilida kɛ fɛn dɔ ye. Ladilikan jumɛn b'i bolo ka don? Ko parce que ko n'i y'a jateminɛ kununko dɔnkili kɔrɔman de tun ka ca, mais bi kɔrɔman ko a dɔgɔyara. A yɛrɛ ye jarabi dɔnkilidala ye. Mais jarabi dɔnkiliw bɛ ɲɔgɔn ye parce que jarabi dɔnkili dɔw bɛ yen nɔ kɔrɔ b'a la, a bɛ kɛ bonya kɔnɔ, a cadrelen don bien. O jarabi dɔnkiliw bɛ yen nɔ. Ɲinɛ dɔw bɛ yen nɔ ni hali ni mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ b'i kɔrɔ i tɛ se k'olu lamɛn. I tɛ se k'olu lamɛn, olu dɔnkiliw fana bɛ yen nɔ. Jaabi yɛrɛ, aw yɛrɛ kuma jaabi fɔ ka bɔ. Awɔ, an bɛ kuma jaabi fɔ, an bɛ kɔni ladilikan quoi. C'est pas bon. Dɔnkili kɔni, i komi aw bɔra ka fɔ cogo min na, mɔgɔ bɛ dɔnkili da bi, hali ni ma fɛn sɔrɔ a la, n'i tɛ yen nɔ, a ka se ka lamɛn san caman kɔnɔna na. Minnu t'i dɔn hali n'u y'a lamɛn u ka faamuyali kɛ et puis mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ se ka dɔnkili nege minɛ. N'i y'a ye fɛn nege bɛ minɛ hali i salen kɔfɛ des années a y'a sɔrɔ i ye ɲuman de fɔ a kɔnɔna na. Dɔnkilida ka kɛ ni bonya ni karama kɔnɔna ye parce que i bɛ dɔnkili da toi tu es jeune i b'a da i ka génération de i yɛrɛ bolo mais génération wɛrɛw b'a la mais minnu ka kɔrɔ ni e a tɛ da o la bon i t'a dɔn a bɛ dan yɔrɔ min fɛnɛ na o mɔgɔkɔrɔba minnu b'a la mais olu dɔw bɛ se ka dɛmɛ lase ma je crois que dɔnkili kan ka kumakan kan ka woloma kuma minnu bɛ fɔ an kan ka woloma et puis a bɛ da studio minnu kɔnɔ an kana fɔ parce que u na n'u ka musique arrangeur fɛnɛ k'a lajɛ ni yɔrɔ min man ɲi yɛrɛ aw yɛrɛ b'a dɔn a lamɛnni man di hali n'a ka di n'a bɛ na ni mandiya y'a tigi kan mandiya ye waati de ko bɛɛ waati de i bɛ denmisɛnninya la i bɛ se ka kɔrɔ fɛnɛ donc a b'a fɔ a ɲɛna je pense que i bɛ nin yɔrɔnin i b'a bɔ a la a cɛmanya k'a ɲɛfɔ ɲɛna parce que c'est des enfants ne fɛnɛ ka denmisɛnninw kan b'olu de ma dɛ denmisɛnninw i bɛ fɛn dɔ da a ka di e yɛrɛ ni i bɛ taa sɔrɔ a lamɛnni ye degun i ma mɔgɔw b'i dɔgɔya c'est pas bon u ka a woloma. O diyara n ye kosɛbɛ sisan Jɛnɛba bɛna dɔnkili duman dɔ d'an ye. Yani an n'a ka ɲɔgɔn bila. Ɲɔgɔn laban ye jarabi ɲɛnɛ bɛ ne na ne diya ye mɔgɔ nɛnɛ bɛ ne na nɛnɛ ala ne ni ka mɔgɔ wɛrɛ ne ka bloqué. Sani bi ka bɔ ne bɛ diya ye mɔgɔ yɔrɔ ɲini na dugutalama fɔ ɲɔ ne bɛ diya ye mɔgɔ sɛrɛ sami se kɔrɔ la na jarabi ni yɔrɔ ɲini ayi seri deli ala ka ma jarabi nɛnɛ waralen ne ma dɛsɛ la. A banna de wa sani ka kiri ne bolo yan nɔ a banna. Ok Jɛnɛba folikan laban jumɛn b'i bolo ka di kanubagaw ma a bɛna jamukan kuncɛ. N bɛ foli belebeleba di aw yɛrɛ de ma kɛrɛnkɛrɛnnen la lamɔ ma e. N fo kosɛbɛ parce que c'est pas facile an ka domaine a ma nɔgɔ ka kɛ dɔnkilidala ye ka tila ka k'i dɔnkilidala ɲɔgɔn fɛ baara wɛrɛ kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ émission in kɛ mɔgɔ si t'a dɔn
a bɛ da yɔrɔ min hɛrɛw bɛ bɔ a kɔnɔna la n'i kɛra mɔgɔ dɔ ye i b'a da i yɛrɛ de la hali n'an nana i tɛ nisɔnya ça vaut je me rappelle ça vaut quelque temps e bɛ ka ne wele nin ko in na bon n b'i fo n bɛ bɛɛ fo k'a daminɛ n fa a tɔgɔ Baro k'a daminɛ Baro la ka taa fɛn o fɛn bɛ baara kɛ aw ka arajo in na aw ka télé in na Mali kunnafoni n b'a bɛɛ fo k'a daminɛ directeur fo a laban n bɛ bɛɛ fo ka lamɛnbaga bɛɛ fo ka hakɛto ɲini fɛnɛ kɛ kuma ka gɛlɛn ni donna min gasi la u ka yafa n ma kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment kuma de don ne ma la wuli a kama a tigi ka yafa n ma a kana minɛ ka rankin minɛ mɔgɔ si rankin tɛ n kɔnɔ n fɛnɛ tɛ fɛ mɔgɔ ka rankin garder quoi Ala ka dɛmɛ kɛ Ala k'an kisi k'an tanga ka 2021 k'an ka san kura ye san duman ye balaw ni futinɛ ni bana jugu min b'an kan Ala ka a fiɲɛ ta ka bɔ an kan Ala k'an kisi Ala k'an tanga Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baaraw la a taara karisa taara o fɛnɛ ka nɔgɔya a banna dɛ o y'a futinɛba yɔrɔ ani sɛgɛnba ninnu ni fɛnw Jɛnɛba bɛ se k'a ka numéro bila ni mɔgɔ minnu mago bɛ se ka k'a la n'u b'a sɔrɔ numéro min na a dɔw la 76 45 57 82 n'i y'o kongo dɔrɔn Jɛnɛba TikTok kanubagaw an ye min fɔ aw ɲɛna mɛ ne da ye mɛ tigi da ye ni kun y'a ye dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ maa min kun b'an bolo bi o de ye Jɛnɛba Jakite ne bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Jeni an y'a fɔ aw ɲɛna a kun tun nana nka an ye tɔrɔsi ta k'a ɲini tilegan deren fɛ f'an y'a ye ka n'a bɔ k'a da aw ɲɛkɔrɔ aw walasa aw ka se k'a dɔn Jeni yɛrɛ ye jɔn ye dɔɔni min kun b'a la ka dɔ fara o kan o tuma na ne buramuso Jɛnɛba Fane Fantajiko k'an ka caméraman fo ka technicien fo ni masa in m'an ka jɔnya jɔ la don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn